cew ini mu me jega ko sɛgɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ o mana dɔɔni sɔrɔ ka ban dɔrɔn o miri tɛ jigi foyi la muso filanan ta kɔ o t'a la basi ye dɛ I tilenw ni ɲɔgɔn cɛ ba in kabini karamɔgɔ wɛnse ye muso filanan ta ne dili ɲugu ma lafiya nka wara min ko n kun ka ci walayi ɲama t'o la. Salamu alaikum Dili. I ka kɛnɛ? Kɔri baasi t'i la? Alhamdulillah. Min ni dɔgɔmuso fɛ yen fɔlɔ y'a mɛn? Ne mago tun b'e la. O ka di? O sera sigili ko la wa? Mais an k'a fɔ dɔrɔn. Sun yɛrɛ ka kuma tɛ fɔ kuma dɔw la. Mun dun kɛra? Ne ko ne tɛ se k'i tilen muso ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. Ni fana denkura ye gɔɔ la dɛ. Ne yɛrɛ ma min faamu. Depuis ni ne ye filanan fara e Dili kan e ɲɛ couleur de changer la nka ne b'e ɲininka o fɛn jumɛn b'e dɔgɔmuso ka so kɔnɔ min t'e ka so kɔnɔ? A bɛɛ bɛ ne ka so kɔnɔ. Depuis ni ne ye dɔ fara e kan e se dɔ bɔlen ka nasɔngɔ la ba wa? Foyi ma bɔ ne ka nasɔngɔ. E bɛ fɛ ne ka mun de kɛ sisan o fɔ n ye? Kɛ suna ni farida ye ba ye. Suna ni farida cogo di? O kuma e tɛ suna ni farida la wa? Suna ni farida la dɛ. Suna ni farida. Kabini furula I ma. Kabini furula I ma ma den sɔrɔ fɔlɔ. Hakili min ka den sɔrɔ ko ye I y'a fuma b'a la fo filanan faralen e kan bana de b'i la koyi o de bɛ k'a kɛ. E de ka jakuma tɛ ɲinɛ minɛ. Subhanallah o fila fɔ ni ne ka jakuma tɛ ɲinɛ minɛ wuli an ka taa. I ka jakuma tɛ ɲinɛ minɛ. E bɛ sɔn k'a fɔ ko ne ka jakuma tɛ ɲinɛ minɛ. Mais ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn I ka nin muso filanan cɔrɔgɔlennin kɛ tile filɛ bɛ nin b'a ka minɛn cɛ. Baasi tɛ. Parce que n'i donna sunkuruba kɔnɔ sunkuruba ninnu filɛ nin ye kɛ olu tɛ. Dili e de ye Wataganasi ye bilayi n'o tɛ Fatimu tɛ Wataganasi ye e de ye Wata ye. Wataganasi. Baasi tɛ komi ne ye filanan ta o de digili la o tɛ wa? Bon baasi tɛ Dili n y'a ta n y'a jɛ awɔ Ala ka teli ne ka ci. n y'a jɛ Sare. Karamɔgɔ ne y'a lakɔlɔsi ne na o na e ka du kɔnɔ yan ne bɛ n'a sɔrɔ e dutigi cɛkɔrɔba e de bɛ mankan kolo ba ci. Dili Sare de I y'a fuma b'a la depuis ni ne yɛrɛ de ye filanan ta Dili ɲɛ koyogo la. Dili Sare e fana k'a ta k'a lajɛ sa. I tilennen de tɛ. N tilennen tɛ den mais o fila fɔ. Dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ yan cɛlakaw fana la I t'i jɔ ka kelen f'i ya n'i y'a ye muso filanan bɛ don ka fara muso fɔlɔ kan muso fɔlɔ de kunna diyara koyi. O don kɛ. Bilahi maa o maa I ye muso filanan ta k'i ɲɛ tana kɛ I muso fɔlɔ ye a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ Ala bɛ jahanamɛ zaban ni yata mɛlɛkɛw b'i la u b'i galaka kari ko n'i sara I tɛ don alijinɛ la. O tɛ problème ni muso fɔlɔ min fana y'a ɲɛ tana kɛ a cɛ ye dun. Ni muso fɔlɔ min y'a ɲɛ tana kɛ a cɛ ye dun. N bɛna fɛn dɔ f'i ye bilahi ne ye muso fɔlɔ ye yɔrɔ o yɔrɔ muso fɔlɔ tɛ maa jugu ye wa muso fɔlɔ bɛɛ lajɛlen b'a cɛ fɛ Dili kɛra e fɛ koyi. Ne b'o dɔn Dili Sare I ye muso filanan fana yɔrɔ o yɔrɔ a kunna ka di. Bilahi ni fɔlɔ y'a kɛ ka ɲɛ filanan tɛ fara a kan sa dɛ. Olu tɛ kuma kun bɔ sa. Dili ne kɔni bɛna fɛn dɔ f'i ye walahi I bɛ cogo min n'i ma changer a bɛɛ n'Ala cɛ bɛ don alijinɛ la barisa I kɛra muso fɔlɔ ye I kunna ka di bilahi n'i kɛra muso fɔlɔ ye diɲɛlatigɛ kɔnɔna la ko o ko bɛ na du kɔnɔ a sababu bɛɛ bɛ bɔ muso fɔlɔ de la. Ni maa min y'a ɲɛ tana kɛ muso fɔlɔ ye ko parce que e ye muso filanan ta k'i b'i ɲɛ tana kɛ I muso fɔlɔ ye walahi bilahi Ala bɛ sanpɛrɛ jigin kan. A ma ja Dili Sare e ka nafigi diya in fɔlɔ ne y'a mɛn. Bilahi e ka nafigi diya fɔlɔ ne y'a mɛn. E bɛ muso filanan ta fanga b'i la wa. Dili Sare e bɛ sɔn k'o fɔ ale tɛ sɔn k'o fɔ. Ayi. Bilahi e bɛ sɔn k'a fɔ a tɛ sɔn k'a fɔ. Ne ka sira t'o la koyi ne fana bɛna fɛn dɔ de fɔ. Depuis wɛnse muso filanan ta kɛ ne tun bɛ diya fɛn fɛn sɔrɔ ne tɔgɔ si. Dili ka na ne man di koyi. Ne ka na man di. Bilahi ka na man di. Ni mansin ti ka nana bilahi ne bɛ mɔgɔ ɲini mansin bɛ mɔgɔ min na. Karamɔgɔ an ka ɲɔgɔn lamɛn sa ne bɛ fɛ ka fɛn dɔ de f'i ye quoi cɛbakɔrɔ n'a ma ɲɛ I bɛ muso filanan ta I jija a fɔlɔ fɔlɔ fanga ka k'i la. O bɛ na. N'a k'i jija n'i ye muso filanan ta I ka tile u ni ɲɔgɔn cɛ. Ne tilennen don koyi. Wa n'i y'a mɛn a bɛ fɔ cɛ ka cɛya bɛ dafa bilahi fo k'a sɔrɔ I muso fɔlɔ dusu sumayara. A ɲininka n'a dusu sumalen tɛ kɛ. Wallahi depuis ne donna wɛnse furu la ne dusu ma suma fɔlɔ an y'an ka fantanya kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka na bila bi la san tugu bolo ko n bɛna lafiya I ye dɔɔni sɔrɔ dɔrɔn muso Ala Dili Sare ne bɛ fɛ k'e ɲininka e ka société kɔnɔna lajɛ ni muso bɛɛ y'i ban ko filanan tɛ fara o kan muso gana tɔw b'a kɛ cogo di. A fɔra k'i k'i Dili a bɛ ka kuma min fɔ bɛɛ n'i ka tiɲɛ de don. A ko ni fɔra ko silamɛ kan ka muso ta fo 4 nka n'o y'a sɔrɔ a fanga b'i la dɛ. A fanga bɛ na. A fanga t'i la. A wari bɛ n kun.
a se bɛ ɲɛ wa i y'a fama bɔ la a sufɛ fanga fana bɛ na o t'e la ni ala b'a i diya ti jɔn ka kelen f'i ya dili mun na e ye koyi dili b'e bolo ya san joli i sera ka den d'a kɔ la wa ala o bana de b'a la sa ayi ale de ka jago wallahi mana de kɔcɔri ne bɛ dili la sinon foyi tɛ ne la a denni kɛ a bɛ taa tile fɛn na o b'a ti tɛ sara e sigi k'a lajɛ bilayi nin semaine in kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ Fatimu bɛ kɔnɔ wallahi a bɛ karamɔgɔ bɛ se bana bɛ dili de la bana tɛ ne na ne kɔni bɛna fɛn kelen de fɔ bana tɛ ne na koyi dili wallahi kana na jɔrɔ sa n'a y'a ja muso filanan tɛ dɛ a ka muso ta fo 4 ne tɛ dɛmɛ i fɛ dɛ barisa ne bɛ muso fɔlɔ kunnandiw ka côté de la basi tɛ ne fana bɛ muso filanan kunnandiw ka côté de la n'i kɛra muso fɔlɔ ye wallahi i ye ala teri ye n'i kɛra muso fɔlɔ ye barika de b'i la n'i kɛra muso fɔlɔ ye bilahi jelimandiya de b'i la wa i mana ko o ko kɛ o ka ɲi barisa muso fɔlɔ de bɛ se ka du mara muso fɔlɔ de bɛ se ka cɛ kɛ cɛ ye n'i y'a mɛn cɛ bɛ papa k'a bɛ taa filanan ta a bɛ sɔn k'o fɔ de n'i y'a ye e bɛ taa filanan ta i muso fɔlɔ de don e ka hɛrɛ ne jumɛn bɛ furu ma wagati min bɛ miiri dɛ jumɛn ne bɛ furu ma wagati min bɛ miiri dɛ dili m'a fɔ dɛ ne bɛ furu ma wagati min bilayi dili m'a fɔ dɛ ni ye e ta waati min na ala de b'a dɔn dɛ ni ye e ta waati min na a sɔrɔ e ko degun na aw ka so koyi ne tɛ yan ne tere kun ma e kun bɛ wari sɔrɔ o ye tiɲɛ dɛ ayi tere ko ye tiɲɛ wallahi karamɔgɔ bɛ se wallahi dili n'i ka n'a man di ne bɛ filanan fara i kan hali n'i ye Fatimu nɛnɛ ni Fatimu ka n'a man di n bɛ sabanan fara a kan awɔ n'i y'o fana nɛnɛ n'o ka n'a man di dili n bɛ naaninan fara o kan n'i ye naaninan ta bilayi dili n'i ɲɛbɔla duurunan fɛ n b'i bila kan wa karamɔgɔ bɛ se n'i y'o kɛ o ye musurukuya ye fɛn bɛɛ fɔ muso duuru pigi ni pelu ne tɛ bonya bon n'i tɛ bonya i da pigi ni pelu ne a tɛ ka ɲi sa dili n'i tɛ bonya i da de karamɔgɔ bɛ se an ka erreur mun kun bɛ n na n'i nɔfɛ an ka taa erreur kɛyɔrɔ la n ko n bɛ bɔ n ko n bɛ taa i y'a fama bala a bɛ n lajɔ k'a bɛna ni ma kuma fɔ n ye wulafɛla de bɛ se sufɛ de i bɛ taa yen fɛ wulafɛla de k'ale bɛ taga ne dɔgɔmuso fɛ ne bɛ jɛn n'o ye o t'a la ne ka su ma ban ne ka su ma ban fɔlɔ ne ye deli e ka sabali a tɛna taa muso filanan fɛ yen an kan ka taa erreur dɔ la n'an bɔra yen a bɛ segin ka na ni su kora a taa muso filanan e bɛ nana yan n dalen bi la a bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ne nana ye karamɔgɔ bɛ se sariya de fana bɛ fɛn bɛɛ la mais ni fitiri kɔni i safo kɔni jiginna kɔni o kan k'i sɔrɔ filanan kɔni fɛ yen o kan k'i sɔrɔ filanan fɛ an bɛ wulafɛla de la ne fana ko k'i bɛ taa yen sa a tɛ bɛn dɛ cɛ karamɔgɔ bɛ se muso fɔlɔw ka siri ka di cogo min ala ni kira de b'a dɔn walayi bilayi n bɛ seri tobi ka bila kɔgɔ bɛ tɛmɛ nin ta la n bɛ min f'i e yɛrɛ b'a dɔn muso fɔlɔ mana seri tobi ka d'i ma walima ka salati dilan ka d'i ma cɛ muso fɔlɔw kan ka fo ko i kan ka jigi olu bɛ fo kɛ nka filananw fana kan ka fo dɛ sa dɛ hali sabananw kan ka fo hali naaninan kan ka fo ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn n'i y'a mɛn fila kelen de tɛmɛna dɛ deli sare muso bɛɛ fana kɔni ye muso ye sa e ni ala cɛ ne karamɔgɔ ma se e b'a dɔn ne tɛ muso foyi ta n'a sɔrɔ min tigɛ da n'o ma ye o don o fana ye tiɲɛ n ko o de man d'a ye o de man d'a ye n ko n bɛ bɛn kɛrɛ o ni ɲɔgɔn cɛ k'a tɛ fɛ k'o y'a ɲɛ la dili o yɔrɔ in fana ye tiɲɛ ayi i jɔ karamɔgɔ wɛnsɛ yɛrɛ filɛ hali a kan ka so dɔ labɔ nka a bɛ ka siran ni so in banna aw bɛna i kana taa o dalen kun ci fu ayi karamɔgɔ ka dɛmɛ kuma dɔ la a bɛ to ka ko dɔ de bon i kɛ fɔ n bɛna ni dɔgɔmuso in sin a bɛ baro kɛ ayiwa baasi tɛ dagatigi a muɲunen don barika b'a la koyi barika den don nagama den don kunkolo tɛ aw ka di ɲɔgɔn ye sa aw ka di ɲɔgɔn ye sare cɛ bon an bɛna sere tobi furu kɔnɔna la kɔni babi kala karamɔgɔ bɛ se furu kɔnɔna la keleya ye jagoya ye dili an bɛ taa erreur na an bɛ na ko tɛ ko elimɛ min o dilan ka ɲɛ o dilan ka ɲɛ karamɔgɔ bɛ se i ka nin fini kɔni i pari la ayiwa dili an bɛ sira ɲini aba i hakili to t'a la